بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بون اندري ولا بونا فلا بي با فك دم زندي كو توردا اي بي تومني با فو دم زن كنغني با فو شي فين كنغني ام تو انجا ميدو ما دلغو في ادي بالغي اها كوم تقولي amaga amala je kuma dola ka bo bale ko bulo ko kuma dola so ko tola wede musa okay d'accord ko nie falen valen ko to club bane ma fangalen sira ngomi sona ko anyana oche yelema be ko ja yelema ba to farkulo tidde ko chuwa do kan ba to atibde ko bulo do kan ye fini ko fo ko ngira dem seni bi bina fo kuma dola ni farkulo rew tuga bla kadra do kono farkulo lafia o de kama ba fo ko yelema o gatu ngomi nyana takula banu male fangle sijira fengo fe mimbe no ko falen tala yelema tala able kuma do ibi akobe kende boy na ma ke kosudo yi zigatola ya fam voilà bon andre haglima ko madaila akafta nin tigarila awon tigarila wa soro ni kojugo do de kera ko do kera sigi kuma kene munye no kera je kono o afoko ntigarila bo o bi jigi tiga ko fo abi nimisa kufo o abina ni jenyunga re cheni wuri kama afoko ntigarila ukajungu suwe mkwala onga madaila able geleatu kono o asi imada mugomina na le fonfe munke iskili no noy onga idale no mugomuna no ye kodo ke abi balmugola misali nyamogoy ka danila saga fuku andre bala kan de barala o talenya fe ikana bo akala mo ka fu nebi ka kodo ke mi bara chengulu amna ni moy jigidige o amda nywana blewa ay madala o ode kama foku ndarila madaila re ukausa ndela katigala wala onga kabada mna neba donga foko andre tenfedu ese ni ene yo ko sura balila wa ouais c'est toi là habiti doyele ko banque jugu akafta ni jamfa oche ka banga koke ukausa ka akina foki bala itala o imbala ntala ode jamfa parce que ya nyininga ya yira mogola ka foko iba fe ibi ka deme ka soro galofi ka soro ibi ka minge dugula ala re bo do ani ere o ulu koni femu ni maya tabulu nyumonte ya fam parce que ma bamanon ko bememe ko jugo la maya jamfa oche bembe jamfa la bendi wable de la ka kureta ka to ko bembe makaya amadala oh ide laga bingani kelo kele ga bidon ga fo bembe makewa ai oh abitene bembe laba jamfa ifambe sikatole oh afamuna o ma mela deli ala kan si jamfa jugula ala ga si jamfa ma parce que ko jamfa juguti chafarido o che jamfa bina fo avec domoga de fa able i domoga de bakila so mo min ti do o ti jamfa yo ai mo mi do ini mo min dalu nyogona no e kudo de ka fo ko ko ay karsa jamfa o bien olo engrais fe jamana Côte d'Ivoire suroni Alassane Kungadi de o bien sikatola o nga ko na zero dollar soro so babu dia se famaya o andana zero dollar anda do mi u blanyo kona kalemo ni asenfa anje ma ko jamfa kera de akara o bien olo o parce que u dara nyona o gerla nyona ka se ha do o nga nu ma da nyona do bana mo ma fuka ko bago jamfa est-ce do ka bago jamfa oh voilà donc habitene ablay sikatola jamfa fi kuma do i jenyo ko i mosulo no mo de fe nam o parce que mo mi do o do se ka boni sira wora fe ouais ka dangari lablay afamuna ala kan kisi amin ala kan do jamfa digi ko dibila ala kan do kala dibila ala ko do mine ala kan re fona kisi nyi jugu ma amin ya rabbi amin do nyumena
bi dana février kalo tile 10 ani saba do samba fila ani mugani saba naam radio Cuala don fana do ayiwa an bɛ taa se Blake ɲɛsin an baara ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma naam n'an ko k'an baara kɛ ɲɔgɔn kumakɛlaw dɔrɔn tɛ ayi a sɛbɛnnikɛlaw b'a la a jatalaw b'a la dɔw yɛrɛ fana bɛ olu bɛ dugu la an b'o wele ko technicien naam dɔw yɛrɛ fana bɛ ka kumaso da kɔlɔsi dɔw fana bɛ kumaso saniya naam olu nin bɛɛ ye radio ye siga t'o la minnu yɛrɛ fana b'an lamɛn nin bɛɛ ye radio ye an bɛ bɛɛ fo k'a fɔ ko Ala ka ni sɔn caya o tɛ o don l'essor ale ye mun fɔ bi sɔgɔmada la a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Mali ni Burukina ni Laginɛ ko an b'a la k'an fanga kɛ kelen ye walasa ka se ka gɛlɛya minnu bɛ jamana ninnu kɔnɔ ka se ka fura sɔrɔ o gɛlɛyaw la waati nataw la ani ka se ka bɔ nɔgɔla fɛɛrɛw jagoko b'o la sirakan taama ko b'o tani ka segin b'o la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka dugu jukɔrɔ nafolo bɛ se ka bɔ ka nafa ɲan cogo min na jamana ninnu bɛ se ka lakana cogo min na ka fɛɛrɛ ni dawaliw tigɛ o sira ninnu kan ko jɛɲɔgɔnya in kɛkun ye o ye o kɔfɛ ko Douansa Boni Banɲagara ni fo ka taa se Sofara ni Bafo ma ko finitigiw ye wuli ka jɔ dɔw kɛ nin yɔrɔ ninnu na kalo tɛmɛnen janvier kalo in na ko kɔni dangarikɛ Bamaci 80 jate la ko Comatex ko sɔɔni ko baaraw bɛna segin ka daminɛ ko kura ye farafina dɔrɔnci tɔn ka ɲɔgɔn kunbɛn min bɛ wele ko Coupe de la Confédération ko Real de Bamako ka bɔko fɔlɔ kɔni ma kɛ kunkɔrɔtaba ye sabula an ye dugumasara cɛ 3 ni 1 naam l'indépendant ye mun sɛbɛn ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Mali finitigiw ye Bamaci 82 kɔlu ni kɛnɛ karaba i b'a ye k'a fɔ ko 35 fana bɛ yen nɔ minnu kɛra siganamɔgɔw ye ni tɛgɛ dara olu fana kan k'u bila kaso la jamana 3 min bɛ jɛɲɔgɔnya la sisan n'o ye Mali Guinée ani Burukina ye a bɛ ko u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna hakilila dɔw ni taabolo dɔw ta walasa min b'a to ɲakili minnu ni gɛrɛndɛ minnu b'u la k'a sababu kɛ fanga dafili walew ye CEDEAO ni Union africaine fɛ fo bɛ se ka siri olu danna cogo min na k'u bɛna fɛɛrɛ tigɛ o la min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Burukina marabagajɛkulu ɲɛmɔgɔba ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko a ko in bɛ cogo min na ni ɲama k'a la a bɛ se ka kɛ yɛrɛ ko jamana 3 min bɔ CEDEAO la k'o fana kuma bɛ sen n'a bila ye les échos wele ala sɛmɛntiya k'a fɔ jateminɛ min kɛlen don sisan o ye k'a fɔ ko Mali politiki ko sira kan i b'a ye k'a fɔ ko yɛlɛmayɛlɛmaw bɛ kɛ kuma bɛɛ ka kɛ ni fiɲɛ ta fan ye ko mɔgɔw tɛ taabolo ni danbe dɔw bɛ yen nɔ olu jate tɛ bɛna ko la bilen ko mɔgɔw bɛ yɛlɛmayɛlɛmaw kɛ ka sanga fiɲɛ ta fan walasa u bɛ se ka lafiya dɔw sɔrɔ a ko la cogo min na Miss Ortem ɲinan ta ko ale kun cɛra Aminata Keita ni ale ye Miss Mali France ye ko ale de ye saraba cɛ ɲinan o kɔfɛ ko ɲɛnajɛw hali k'a sɔrɔ ni jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ nka k'u tala ka foyi bɔ ɲɛnajɛw fanga la jamana in kɔnɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ échangeur dɔ n'o ye sanfɛ siraw ye olu dɔw fana baara bɛna sigi segin ka Bamako a tɛna mɛn bilen ala k'o kɛ amina le républicain a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Mali ni Burukina ni Laginɛ ka jɛɲɔgɔnya ye k'a kɛkunba dɔ ye ka se ka lakanabaliya kɛlɛ ka bɔ jamana ninnu kɔnɔ o kɔfɛ janvier kalo tile 10 tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ ko ɲɔgɔn fagaba dɔ kɛra Mande dugu dɔw la ko sifinnakaw y'a jira sa k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa fo ka se bi ma k'u ma kala don ɲina ka bɛn ni nin wale ye k'u tɛ bɛn u ma u ka nisɔngoya jira abila ye min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Bamaciya waliw tɛmɛ kɛlɛ don hukumu kɔnɔna na Mali finitigi ye wulikajɔ min kɛ républicain kɛmɛ kɛ i nɛn don kumaba dɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa ko bɛɛ lajɛlen bɛ se kɛ i ka bato kɛ kanabila kɔnɔ n'o ye laïcité jamana kɔnɔ k'u tɛ dankari kɛ silamɛya la abila ye l'indicateur du renouveau ɲinan hejilataga ko minnu taa faso ka bolo kan o musaka bɛnna sefo wari 4,000,000 ani 32 ani dɔɔni ma abila andani min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ mɔgɔw kɛlen don ka sow jɔ arayi kan abila ye k'o de kɛmɛ sababu ye ni terrain bolili senna sumalen don kosɛbɛ
anyewe jado wera la noni ara yinegani temesalanite able ko jolendo akula ko fesaiwa ka foku faganyema Dr. Shugel ko kala maiga ko ale makono nenu gaw jumana tay Umar Ibrahim Touré ni ale parti APR nyam ko bay ka sementia ka foku am beba donga foku chamonje fangte saka shara suma ele mambali ngono bi koro ko asementia ka foku kala sudo ni be dugudo kono dugume wuli ko danga tini ko bamachu ko na tasma wuli kala suina ka kono na bela jide chen oje ka sababu ke ko utala ku ka bara do ke akechula o ko sigaso academy nyamko ba no directeur d'académie o ko ale koni kema ka fere kura do sigi singa ablandan jamana nyamo ye dugula bom no wele ko cancer ka nyene ke suro sigi singa wasa ka siga bana ko nya don kanye ani ka to abisika furake no ala chugomina le repère ama aga Mamoudou kali asimentia ben ani kilian sabatili seben hokumu kon na bengasra ka foko ako fraude se ke bihode kasika benga seben kelen no ka hera mununi no ko adamu nunda ile korobe marabulu ye ko nyugo na fana ke mali marabulu brajire ko se ke sawu ka no ko do benga seben la wala la o ko fe sima glaro bala ka tia jamuna ko na no o ko yala ko ka sima glaro tia tin ngoka do makusa ko jonga na fande bola de ablenda tolo aya kuma na chala ngun nga fa bala parce que jabu ya so mona jigi nderge awta ba kala ko shima mbo ko fe kana ko so ko kan woni malta ya tolo ya tolo Senegal sima so kan woni malta o do bo fo Senegal ka akana woni yanda ko kan woni yanda mimi gla ya tolo na na chara na no ya aya le challenge ko doño ka nyamuga so mun mi marabulu do kono ko sawa joro falina kam ma warabla ulu no la blay o mi ra fanam talike Amadère ulu ka san tosi ba mo le ko conseil d'administration ni ata ko binanai able ko ka musaka keta nyina samba flani mo ne saba kono ko do fara lo ko kema jatla ni saba ni doni ko fe ko kuna fundila mun bi kuna funu dike ka nyesi gele kelawma ko ulu funa mbala ka kala ani ka donia do solo ka bo chakeda do ro mun wele ko APM ani orfed ani fota se ire ne mo ko ba amba ku jeni malien faso de ala sementia ka foko mimbe talike bamanchi wala kele hukumu konnana o ko romme wele ko koreansi bamanchi bisawa ani nane ko ne fakra no la bana sawa de bo fe o mi talike Sergei Lavrov kan nali hukumu konnana no ko aya sementia ka foko risibitanya ka mali de bamanchi wala kele li strategela o mi rafanam talike shara sumaile mali strategeka kan ko conseil islamique mo wi ka foka fledo ke o ba fe munun ka taka do bala ako strategela so mandana ko fontini ko mabo ni able yomne bamana André tlegana ibna nyina mudi mo yala so mama André azro etin chifin kenegene Musa bine watmi na azro chifin kenegene Musa bine ko anga jamana ni anya krike jamana Musa ga nyama koro kiri ambo jamana ona Musa kiri anaka gouvernement naka BC ayo kiri kaya kiri kerefla procès économique procès crime de sang où a délai le 4 janvier où a date le 12 février 93 ko kiri ko fait ma bisaba ali sabada tuminenendo ko ma mugan ani kononto ko no fotunu la ma fenke ko kubla kataso akitima mais ko mo nani be o koni no bala ko juli bo mun kara lu no bala do ko lu mo nani ko ku pan ku joko mpa kufa condamné à peine de mort ko manani e join
jamana ɲɛma kɔrɔ le général Moussa Traoré ale tun ye jamana ɲɛma ye waati min na coup d'état bɛ kɛ le général Ousmane Coulibaly le général Sékouli ale tun ye ministre de l'administration territoriale il y a pas moi mara ministre il y avait le général ministre de la défense ale fana mna trodima ale fana ko ale ka jo ka mugu ci ala le colonel Ousmane Coulibaly chef d'état-major général des armées ko ale fana no bala ko ale fana jo ale fana jo ka mugu ci ula ya famo donc o de kiri jabiye mais ko gouvernement maw ani BC maw ko ulu noté fagalila parce que ulu tunde soldats ye ulu ma ordre di ulu ma mina bo ulu ma mugu ci donc ulu be se kata so donc ma nani mu ko ulu no bala ko Mamadou Coulibaly ministre de la défense Sékouli ministre de la santé territoriale général Moussa Traoré président de la République Ousmane Coulibaly chef d'état-major général des armées aso ko joko fa aso alpha de be fagala alpha ko comment you kiri kera jalakitigi dona ko angano joko fa anga ke ushi kasoy ko comme sharia de ba ya maria dia bon kiri ko ni kera ka ban critiquer u ta di ka ban mais comme ne nyema e bon ne fa na bi ya fuma ya nuku joko mugu chula mba fo ka yela ka ke ushi kaso ko tola alpha tato watimina ako adu ushi kaza kan comme u kera kaso u kirila ka ban akere misaliye ne jibana nyema e ni fanga bi bolo kana hagla atiban kala hakile iseke kiri ukirira akere misaliye wesa antanke kasola obuke uma misaliye anga yafu mu kota so ko dembe akere fo kota sigi ko ma yu bla ya faruma o karayan o kara so ne o kara so babula o ya Moussa bla o ya Sékouli bla Ousmane Coulibaly bla ka Mamadou Coulibaly bla Moussa ale sara kosani yaye Ousmane Coulibaly sara salona sini général Coulibaly sara ubenya après Sékouli après Ousmane Coulibaly après Moussa Traoré donc bi ubebi kinyeso angone bi galonso bon ni karanga jona fo moko godon ay président bi ka kiri ka jalaki ka do kasola ka yafama kubla adano era fana kilemo adano mo dore mako ko flo do folo mo yevolo yo bon ni bekara asro awe chifi gene o watini voilà karati donc faut mo ko don anga jamani an tare yoro mina ambore mina otewa voilà ka fo président se kiri o e galon président se kiri adela ke akara nga sona kanga kama voilà sona ko sona ma ka ko kanga ke anga ka buke ni asro ka fo ngele no afili do ke abe nyema ka ya morade kono able nga tina fuka tseke voilà iniche mba jiti Traoré kambe donre